بسم الله لا يسعن إلا به والحمد لله لا حمد إلا له والصلاة والسلام على الموصوف بالجود والكرم وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. Waleɲuman dɔ foli ani tanni o bɛ kurakuraya aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen, aw minnu b'aw sɔgɔlen to sirifila la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan. An bɛ kisi nɛɛma deli Ala fɛ, Ala k'o caman jidi ni ni aw kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen, ka aw bisimila ladabu kɛnɛ. Ne ni aw mara ɲuman, an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la i n'a fɔ alisilamɛya diinɛ a y'a laɲini an fɛ cogo min na, ani an ka malimatuw ko laada la, an n'olu de bi jɛ ka masala o kadara kɔnɔna na. Ani Seyida Mariam Tarawele. Seyida, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fo ka taa se an ka malimatu ma, Madame Kamena Seyida Zainab, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kɔni baasi tɛ? Alhamdulillah, an bɛ Ala tanu. Masha Allah, alhamdulillah. I n'a fɔ aw yɛrɛ k'u ɲɛ b'a la, ani an ka seyidaw de bɛna jɛ ka masala i n'a fɔ an ka sigida tɛmɛlenw. Hali bi dana ɲɔgɔn ko, aw ni ne, an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ dana ɲɔgɔn hakɛ, alisilamɛya diinɛ bɛ laɲini min kɛ an ye, an ka an janto an dana ɲɔgɔnw na, an ka tɔɔrɔya kana s'u ma. Alhamdulillah, hali bi fayida a bɛ se ka bonya cogo min na, an bɛna walawalali kɛ hakɛ ninnu o tɔ de la. O la an bi an boli teliya la k'a ɲɛsin Seyida Zainab ma. Seyida Zainab, e bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye hali bi hakɛ ninnu a tɔ a bɛ mun fɔ an ɲɛna? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sallim. Seyida, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka tɛmɛ ni an ka mawudu tɔ ye, inshallah, ni Ala ka jɛ ye. Fɛn min ye sigiɲɔgɔnmaw ka ɲɔgɔn cɛ hakɛ ye, o sigi tɛmɛnen an ye da sira caman ma, nka halisa a tɔ fana bɛ sen na, inshallah. O la sigiɲɔgɔn ka hakɛ dɔ ye jumɛn ye a sigiɲɔgɔn kan? O de ye taziyatuhu iza usiba bi musibatin. O de ye sisan nɔ, ni tɔɔrɔ ko ye i sigiɲɔgɔn sɔrɔ, i ka taga bɔ a la ka hakilisigi kumaw fɔ a ɲɛna, ka jigisigi kumaw fɔ a ɲɛna, mɔgɔ sɔn a kana miiriya jugu miiri walima limaniya kana taa tila a la, pour que ka se k'a kisi ka bɔ o ma. Ni e donna a kan ka taga kuma a fɛ, tɔɔrɔkow ka ca Seyida. A fɛn fɛn filɛ nin ye, Ala ka latigɛw de don. Adamaden bɛ ni fila de ni ɲɔgɔn cɛ, latigɛ hɛrɛma o n'a tɔɔrɔ ma, an bɛ ni fila de ni ɲɔgɔn cɛ. Don dɔ ta ka di, don dɔ ta man di. Bon, ni don min ta diyara, i b'a dɔn adamadenya yɛrɛ y'o de ye, an bɛ nisɔndiya kosɛbɛ, an fariw bɛ foni kosɛbɛ. Mais ni tɔɔrɔko ye an sɔrɔ dɔrɔn, i b'a ye an kamana bɛ gan, an bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen miiri. O la ɲɛni limaniya kana taa tila i sigiɲɔgɔn na, e b'a dɔn pɛrɛ k'a fɔ dekun y'a sɔrɔ, tɔɔrɔ y'a sɔrɔ, i sen bɔ i yɛrɛ kɔrɔ, i ka don a kan, i ka taa dɛmɛ a ka dekun in na, a ka tɔɔrɔ in na, ka hakilisigi kumaw fɔ a ɲɛna walasa limaniya kana tila la. A dɔ bɛ se ka kɛ yɛrɛ fana, a ma kɛ i n'a fɔ ko tɔɔrɔ cunna a kan, i bɛ taa sɔrɔ dekun dɔ bɛ k'a sɔrɔ, hali fo ka taa se denko ta ɲɔgɔnnaw n'a ɲɔgɔnnaw ma. Sisan dɔw yɛrɛ bɛ yen, i b'a sɔrɔ u ka bange bɛ gɛlɛya kojugu. An balaka dɔw denko bɛ gɛlɛya, furu bɛ se ka kɛ ka san caman caman kɛ ka sɔrɔ u ma den sɔrɔ. E k'a k'i gindofɔɲɔgɔn ye, k'a k'i teri ye, k'a k'i kɔnɔfɔɲɔgɔn ye, ka to k'a bilasira, ka to ka barow bɔ a ye minnu bɛ yen ni denko gɛlɛyar'u ma, ka taa se kabini an ba Ayisa la, ka kisaw bɔ a ɲɛna min b'a to hakilisigiw bɛ na a ma, walasa a kana taa miiri k'a bila ko wɛrɛ kan. I b'a dɔn adamaden, an ka limaniya ka fɛgɛ kuma dɔ la, n'an ma ladibaga ɲɛnama sɔrɔ, n'an lajara bila ni ko dɔw ye dɔrɔn, an miiriya yɔrɔ bɛ caya. Dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ, olu b'a bila ka taa, dɔw b'a bila ka taa ko hali dɔw b'a bila hali u sigiɲɔgɔn, u sinamuso, u ni min ye ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ kelen kunna, dɔw b'a fɔ k'olu ka denko bɛ o de bolo, o kɛlen don k'u baara ka denko gɛlɛya u ma, k'a sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ fara Ala de la. N'i ye fɛn fɛn kelen ka sira sɔrɔ, c'est k'a bɔra Ala de la. N'i ye fɛn fɛn dɛsɛlen ka kɛ fana, o fana bɔra Ala de la. O la ni Ala y'i lajarabi n'o ɲɔgɔnna ye, i kana fɔ k'i bɛ mɔgɔ wɛrɛ bisigiya ni o ye. A dɔ dɔrɔn ko Ala de nɔ don, i k'a bɛɛ bila Ala kunna. Walima ni kasara cunna y'a tigilamɔgɔ sɔrɔ, a bɛ se ka kɛ laadala bana dɔ ye o y'a sɔrɔ, a ladi, i ka hakilisigi kumaw fɔ a ɲɛna. Walima kasara cunna kan, walima a ka mɔgɔ dɔ nana fatu, gɛrɛ a la, i ka hakilisigi kumaw fɔ a ɲɛna. A kana bila a kunna i n'a fɔ ko mori dɔ nɔ don, walima soma dɔ nɔ don, walima fɛn dɔ kɛra a kɔnɔ ka kɛ sababu ye ka limaniya tiɲɛ a yɛrɛ la. O la e ka gɛrɛ la dɔrɔn ka hakilisigi kumaw f'a ɲɛna, a ka dɔn k'a fɔ an bɛ nin de fila ni ɲɔgɔn cɛ dɛ, hɛrɛ ni tɔɔrɔ an b'o de ni ɲɔgɔn cɛ. Wa ka tila k'a ladi tuguni, adamaden i mana kɛ cogo o cogo, don dɔ i ka jan, don dɔ i ka surun, i mana kɛ cogo o cogo, i bɛ cɛmancɛ fana de la. Dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o ta kɛ ko ka jugu n'i ta ye, tɔɔrɔ ni degun na. Dɔ fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ i ta kɛ ko ka jugu n'o ta ye, tɔɔrɔ ni degun na. Wa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ n'o ta bɛɛ lajɛlen ye kelen ye, a kɛ kelen ye. Pour que a ka se ka fɔ a la, e k'o hakilisigi kumaw fɔ a ɲɛna min b'a jigi sigi. Mais i kana don a kan ka taa tɔ la su k'a f'a ɲɛna, ee nin ko in dɛ, ne ma da karisa la o, a bɛ tan tɔ. E sera o bɛ k'an ka siko gɛlɛya bi kosɛbɛ, ka hadamaden bɛ kɛ kunfɛtɔmɔgɔ ye bi, ka sababu kɛ sigiɲɔgɔn jugu bɛ don i kan, aw ka hakɛ to kuma n'a fɔcogoya kama, ka taa hali limaniya min b'i la ka t'o bɛɛ lajɛlen tila i la. An kana sɔn an ka ko mɔgɔw ye, an kana sɔn an ka ko mɔgɔw ye. An k'an teriw dɛmɛ, an k'an sigiɲɔgɔnw dɛmɛ u ka degun wagatiw la, u ka gɛlɛya wagatiw la, walasa u ka tɔɔrɔ bɛ se ka fo la cogoya min na, u bɛ se ka limaniya sɔrɔ cogoya min na. I se ye kisa minnu olu f'a ɲɛna, karisalakaw fɛ ni degun dɔ delila k'o sɔrɔ, o ta kɛra nin cogoya na tan tɔ. A yirala k'a fɔ k'a kelen tɛ quoi, adamaden bɛ Ala ka latigɛ de bolo, a kelen tɛ, a ka limaniya dɔrɔn. I k'o yira la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na, min b'a to a bɛ se ka limaniya sɔrɔ, walasa limaniya kana tila i sigiɲɔgɔn na. Awɔ, ni Ala ka jɛ sera, n b'o de fɔ nin hakɛ in kan, inshallah. Ayiwa, Ala ka limaniya di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Seyida Mariam, ayiwa hali bi silamɛ danaɲɔgɔn hakɛ a dana ɲɔgɔn kan, a bɛ jumɛn fɔ an ɲɛna? Alhamdulillah rabbil alamin. Seyida, an Seyida ka kuma nɔfɛ tugu la, sigiɲɔgɔn ka hakɛ dɔ ye a sigiɲɔgɔn kan, al ihsanu ilayhi, i ka ɲumanya kɛ ka ɲɛsin i sigiɲɔgɔn ma. Ɲumanya de ka bɔ e yɔrɔ sanga ni wagati bɛɛ ka ɲɛsin i sigiɲɔgɔn ma. K'a daminɛ fɔlɔ ɲumanya la belebeleba yɛrɛ ye fɔlɔ ŋaniya ɲumanya ye, a k'a sɔrɔ ŋaniya ɲuman b'i kɔnɔ ka ɲɛsin i balima ma, i sigiɲɔgɔn ma, i ni min bɛ sigi la. I se ye dɛmɛ min ye ka ɲɛsin a ma, o ɲɛsin a ma, a k'a dɔn ko tiɲɛ la karisa ka ɲi ne ma, karisa ka ɲi ne ma. Sabula kira kisi ni nɛɛma b'a ye, don dɔ la cɛ dɔ nana a ma, a ko kira ma ko Muhamadu, n b'a fɛ i k'an bilasira ni fɛn ye, fɛn min bɛ n ka diɲɛ ɲɛ n bolo, k'an ka lahara ɲɛ n bolo. Kira k'a ma cogo di? Kira ko ko kɛ mɔgɔ ɲuman ye. A ko ko ne b'a dɔn cogo di ko ne kɛra mɔgɔ ɲuman ye, ko ne ye mɔgɔ ɲuman ye? Kira ko ko i sigiɲɔgɔnw ɲininka, ni sigiɲɔgɔnw ko i ye mɔgɔ ɲuman ye, siga foyi t'a la i ye mɔgɔ ɲuman ye. Wa n'olu yɛrɛ ko k'i man ɲi, i bɛ taa sɔrɔ i man ɲi de. O la ɲumanya kɛ ka ɲɛsin i sigiɲɔgɔn ma, kabini ŋaniya ɲumanyaw la ka taa se bolofɛnw ma. Ni nafolo ko b'a la, e yɛrɛ b'a dɔn alihamudulilayi bi e bɛ Ala tanu, Ala sɔnna ka e dayirimɛ nɔgɔya i ye. Mais ni min bɛ sigi la, a denw bɛ maɲumako la cogoya min na, e yɛrɛ ɲɛ b'a la, a muso bɛ maɲumako la cogo min na, e yɛrɛ ɲɛ b'a la. I balima wele kɛrɛfɛ, i se ye min ye o d'a ma dɛmɛ sira fɛ, karisa nin kɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ, nin kɛ k'i ka denbaya dɛmɛ. E o tɛ bɔ fantan kɔnɔ dɛ. Tuma min e kamana gannen, mɔgɔ min b'i wele gindo la ka i dɛmɛ, o mana go min fɔ, hijabu t'o ni Ala cɛ fiyewu, o dugawu bɛ jaabi. O la ɲumanya kɛ sanga ni wagati bɛɛ, ɲumanya de ka bɔ e yɔrɔ ka ɲɛsin i sigiɲɔgɔn ma, kana sɔn fiyewu tɔɔrɔ ka bɔ i yɔrɔ ka ɲɛsin i sigiɲɔgɔn ma. Ka taa se n ye nafoloko min fɔ, a denw yɛrɛ, i bɛ se ka dɛmɛ min don a denw ma ladonni sira fɛ, u ka kalanko sira fɛ, nin bɛɛ lajɛlen kɛ i seko damayira la. Hali ni fɛn t'i bolo, ŋaniya ɲumanya yɛrɛ o ye belebeleba ye. A ka di ne ye n ka karisa dɛmɛ ko ne ɲɛ bɛ karisa la degun na, ni se bɛ n ye n b'a bɔ nin na, mais a se de tɛ n ye. Ala bɛ jɔn nɔ ka tɛmɛ a yɛrɛ kan. Ɔ mais sanga ni wagati bɛɛ e kana kɛ e de bɛ ŋaniya juguya ta k'i sigiɲɔgɔn sɛgɛrɛ. Aw de bɛ dumuni tobi k'a ɲɛla ka taa tɔ bɔ ɲama na, i denw bɛ bɔ ni sɛ woro ye ka na fantanni denw ka na munumunu, n k'an ka puwa na ni sɛ de, an ye sɛ de don an ka so kɔnɔ. Olu bɛ don sa ka taa u fa kama walima ka t'u ba kama. I ɲɛ t'a la ninnu bɛ sɛ dun de la, an ni sɛ yɛrɛ dunni cɛ, hali an tɛ sɛ tɛmɛtɔ ye. E m'a dɔn mɛnna sa, a b'a fɔ fa ye i fana tɛna ni sɛ ye sini, don o don ninnu fa de bɛ na ni sɛ ye. E de kɛra sababu ye ka denw lasu ka bila a fa la, e dun b'a dɔn a se t'a ye. N'i ma se ka ɲumanya k'i sigiɲɔgɔn ye ka fɛn di a ma, i I bɛna ni min ye ka di i ka denbaya ma dɛ, a to i denw ka dan so kɔnɔ n'o ye, u k'a dun so kɔnɔna la, e kana sɔn a ka taa ninnu tɔɔrɔ. Sabula n'a bɔra n'a ye ka taga, ninnu b'a ye, a dun se t'u ye, a nege bɛ na u minɛ, a se t'u ye k'a san, a se tɛ fa ye k'a di a denw ma, a se tɛ ba ye k'a di a denw ma, mais a ka d'u ye. O la i denw lakuru so kɔnɔ, a y'a dun so kɔnɔ yan san'a ka bɔ, a kana taa sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ. Nin bɛɛ fana ye kalan de ye ka di denmisɛnnin ma, ka denmisɛnnin lakalan. Nin fana ye denmisɛnnin ka ladamu dɔ de ye. Mais fɛn o fɛn mana na, i bɛ taa sɔrɔ n'olu fa nana ni jeux ye, u nana ni tulonkɛfɛnw ani dumunifɛnw ye, denmisɛnnin yɛrɛ dɔw bɛ yen, hali u bolo tɛ don al'u ka so kɔnɔ. A d'u ma yɔrɔ min na, paraw u bɛ bɔ n'a ye ka taa ninnu dɔw ka so kɔnɔ, a t'olu minnu bolo, ka t'u ɲagali kɔrɔbɔ n'a ye. Ɛ, ɲɛ t'a la, ni ne nana d'aw ma bi, e an fa kɔni sanga ni waati bɛɛ a bɛ na ni nin de ye. Sigiɲɔgɔnya la, o man ka kɛ. I sigiɲɔgɔn ka hakɛ dɔ de don i kan, k'i ka ɲumanya kɛ ka ɲɛsin i sigiɲɔgɔn ma, i seko dama yɛrɛ la. I bɛ se ka ɲumanya o ɲumanya k'a ye seko la, o k'a ye, o de ɲininen don i fɛ. Ɔ, n'i ma se ka ɲumanya yɛrɛ fɛnɛ k'a ye dun, i kana sɔn fɛnɛ tɔɔrɔ ka bɔ yɔrɔ ka ɲɛsin a ma. Kabini i yɛrɛ kun na, i ka maramɔgɔw ka taa se i denw ma. Seyida, faamu cogo ɲuman yarabi, Ala k'o di. Amina yarabi. An bɛ Ala deli hali bi. Seyida, nin baara ninnu, nin fɛn o fɛn fɔlen filɛ nin ye, an b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ ye ladabu de ye, nin bɛɛ ye mara de ye. Ni silamɛya diinɛ ye diinɛba de ye, diinɛ min ni a b'an yamaruya ni an ka kunna an yɛrɛ ye, an ka jogo ɲumanyaw ta ka ɲɛsin an sigiɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma, sigiɲɔgɔn surunw fo ka taa se minnu ka jan an na. An bɛ Ala de deli hali bi, fɛn ninnu faamuyali ko ɲuman, Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ an kunda Seyida Zeyinabu kan hali bi, danaɲɔgɔn hakɛ, a bɛ jumɛn fɔ an ɲɛna? Alhamdulillah. Seyida, sigiɲɔgɔn ka hakɛ, i yɛrɛ ɲuman, danaɲɔgɔn ka hakɛ, ni Ala ka jɛ ye, a b'a fɔ an ɲɛna tuguni, musadatuhu ini ahataja ilayha, ko i k'i sigiɲɔgɔn dɛmɛ tuma min na ni a mago jɔra dɛmɛ na i yɔrɔ. I k'i sigiɲɔgɔn dɛmɛ tuma min na a mago jɔra dɛmɛ na i yɔrɔ. Seyida, dɛmɛ bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ wariko dɛmɛ ye, dɛmɛ bɛɛ tɛ wariko dɛmɛ ye. Kamanagan dɛmɛ ka jugu. Kamanagan, ni i kamana gana, n'i ma dɛmɛbaga sɔrɔ i yɛrɛ la, Seyida, o ka jugu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. O la an k'an janto an sigiɲɔgɔnw na kumana min na n'u kamana gannen sera an ma, o mago bɛ an ka se k'u dɛmɛ walasa u ka bɔ u ka kamanagan kɔnɔna na. O dɔ ye jumɛn ye? Anw y'an balakaw de, ko ni fiɲɛ wulila, bɛɛ lajɛlen b'i bolo da i kunna minɛn de la. I b'a ye, an balimamuso dɔw bɛ se ka kɛ, u ka sigi bɛ se ka gɛlɛya u bolo kosɛbɛ. Seyida, f'u bɛna ɲini k'a ɲini k'u b'u ka furu dabila. Kumana min na n'a kamanaganbagatɔ sera e ma dɛ, ka taa ka kɔnɔna kuma fɔ e ɲɛna o yɔrɔ in na, a dɛmɛ dɛ. Nin kosɔn a ka furu bɛ se ka sabati a bolo cogoya min na. Seyida, a kɛra n'a cɛ cɛla de ye o, a kɛra n'a buranw cɛla de ye o, a kɛra ni a kansinamusow cɛla de ye o, e k'a dɛmɛ. I kana sɔn fiyewu furu min ni Ala y'o latigɛ a ma, o furu ka tiɲɛ ka sɔrɔ i bɛ se k'a dɛmɛ ni hakilina dɔ ye. Sabula kuma dɔnnaw ko ten, ko ni bɛɛ tora i gɛn wara bolo, ko dɔ ta b'i minɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kungo la, o de ye yɛrɛ gɛlɛn ka tɛmɛ dɛmɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan. A gɛrɛlaban, i k'i kɔnɔ jɛya a ye, i ka hakilisigi kumaw f'a ye, i ka solution di a ma min b'a to a hakili bɛ se ka lafiya, tɔɔrɔ min b'a kɔ bɛ wuli ka bɔ a ka cogoya min na. I ka solution dɔ di a ma min b'a to degun min n'o b'a kan, a bɛ se a minɛ cogo la. Kamanagan degun ka jugu dɛ. N'i ma dɛmɛbaga sɔrɔ i yɛrɛ la o yɔrɔ in na, Seyida, n'Ala ma fara i kan, fɛn min kɛ i b'a fɔ ko banabagatɔ, hakililabanatɔ, ka d'a kan mɔgɔ bɛ to kelenna miiri la, e bɛ to kelenna miiri la, mɔgɔ bɛ kɛ kelenna hami na, e bɛ kelenna hami na. N'o sugu sera i ma, a dɛmɛ, a bilasira, i ka ladilikanw f'a ye, i kɔnɔ jɛyalen ka taa ma, k'a yira a la k'a fɔ k'a kana bi filɛ, a ka sini lajɛ. A ka gɛlɛn bi dɛ, mais a k'a dɔn inna mal yusri yusran, i k'a dɔn ko gɛlɛya o gɛlɛya k'a ko kɔni ko nɔgɔya bɛ yen dɛ, o ye Ala yɛrɛ kumakan ye. O la a ka sabali, a ka sigi, a ka bi don gɛlɛn kun. I bɛ se ka ni mɔgɔ yɛrɛ ka baro ye ka ɲɛfɔ a ɲɛna, musoba tɛmɛnenw na minnu ye don gɛlɛnw ko n'olu ka bi sumayara, i b'o baro dɔw f'a ye, k'o hakilisigi kumaw f'a ɲɛna. I b'a ye n'a nana to k'i miiri olu la, a yɛrɛ bɛ sabali fo don min na sumaya k'a sigilen to yen. O bɛ se ka k'a n'a furuɲɔgɔn cɛla ye, a n'a buranw cɛla. I bɛ t'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen, a bɛ degun sɔrɔ furuso kɔnɔ kosɛbɛ. Ale yɛrɛ bɛ se ka kɛ furuso kɔnɔ mankuni yɛrɛ ye. A dɔw bɛ se ka k'a yɛrɛ jogo ye, walima a dɔw bɛ se ka kɛ mɔgɔ ka jogo dalen a la. A mana k'a fɛn o fɛn ye, Seyida, a bilasira. Kan'a to a yɛrɛ bolo ten, a dɛmɛ ni ladilikanw ye. N'a jogo b'a yɛrɛ la, leçon di a ma min b'a to jogo in bɛ se ka bɔ a bolo cogoya min na. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ fana bɛ k'a da la tuguni, n'o de degun b'a kan, sinon dɔw ka du ka gɛlɛn dɛ Seyida. Dɔ bɛ yen nɔ, hali n'o ye dumuni tobi a tɛ dun. Ala ma sigi gɛlɛya fɛ. A dɔw bɛ se ka k'a yɛrɛ jogo ye, a dɔw bɛ se ka kɛ mɔgɔ yɛrɛ ka jogo dilanni ye k'o da la. Ni nɔgɔya bɛ yɛlɛ hali a bolo dumuniw bɛɛ la. A dɛmɛ bani, hali n'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ fana ka degun de don ka ɲɛsin a ma, a bilasira, a k'a dɔn ko don dɔ la ko Ala bɛ tiɲɛ bange. N'a jogo b'a yɛrɛ la, leçon d'a ma, jogo a bɛ se k'a bila cogoya min na. O ye dɛmɛw la belebele dɔ ye. A dɔ bɛ se ka kɛ hali a yɛrɛ woloden dɔw bɛ k'a kamana gan, a kɔnɔ gannen bɛ o la, a bɛ se ka na o ka kuma ɲɛfɔ e ɲɛna, a dɛmɛ min b'a to a den bɛ se ka dilan ka k'a sago ye cogoya min na. Parce que o gɛlɛyaw bɛ du caman kɔnɔ. Muso dɔw bɛ yen nɔ, olu denw kɛlen don k'u kɛn ka sababu kɛ jumɛn ye, i bɛ taa sɔrɔ hali a bana yɛrɛ bɛ denbaw yɛrɛ de la. Parce que n'i ma den gɛrɛ i la k'i kɔnɔ kumaw f'a ye, e ma den gɛrɛ la ka leçon d'a ma f'i den mara ni farinya ye, i b'a ye den bɛna taa k'i bolo da o la, i kamana bɛ gan, i t'a dɔn i b'a fɔ yɔrɔ min na. I dalen b'i sigiɲɔgɔn min na sa, i bɛ se ka so de ma sa, ne kamana ganna ko n'an ma ne dɛmɛ karisa ka ko la, a taara k'an bolo da. O yɔrɔ in na, a dɛmɛ i yɛrɛ bɛ min dɔn i ni Ala cɛmancɛ la, i k'o kɛ k'a dɛmɛ. Mun kosɔn a bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na, ka se k'a ka mara dilan a bolo. O ye dɛmɛ nasira dɔ ye. Dɛmɛ nasira ka ca. Siga t'a la. Awɔ, an bɛ dan nin yɔrɔ in na fɔlɔ Seyida. Ayiwa, an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali ninnu na. Ka an kun da Seyida Mariam kan. Seyida, i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye hali bi. Hakili la nin kan ka kɛ hakɛ laban ye. Hakɛ laban bɛ mun fɔ an ɲɛna? Alhamdulilayi Seyida. Hakili la nin ye hakɛ 9nan ye. A 9nan. 9nan bɛ min fɔ, o de ye i k'i sigiɲɔgɔn i k'a bonya. Awɔ, bonya, a ka ɲɔgɔn bonya sigi la. I sigiɲɔgɔn sanga ni wagati bɛɛ i ka bonya de ka ɲɛsin a ma, e kana sɔn i ka dɔgɔyama ka ɲɛsin a ma. An yɛrɛ b'o fɔ an ka bamanankan na ko mɔgɔ bonyabaga de bɛ s'i la. N'i y'i sigiɲɔgɔn bonya ka a ka hakɛw ta, i b'a ye a yɛrɛ fana bɛ e bonya. O la a ka sigi b'i diya. I k'a bonya, i ka k'a ye sigiɲɔgɔn ɲuman ye, o y'i ka a ka hakɛ dɔ de ye i kan. A bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn bonya sigi la. A kana kɛ ɲɔgɔn dɔgɔyabaga ye. Sabula n'i y'i sigiɲɔgɔn dɔgɔya, a bɛ sigi goya. Mɔgɔ o mɔgɔ sanga ni wagati bɛɛ e ɲɛ b'a la, bonya t'a yɔrɔ ka ɲɛsin e ma, fo dɔgɔyama de b'a yɔrɔ ka ɲɛsin e ma. Kuma tɛ n'a sɔrɔ i kɔrɔma mɔgɔ don, i n'i fa filan bɛ sigi la, i n'i ba filan bɛ sigi la, hali ni dɔgɔnin filan, i den filan de bɛ sigi la, e ka bonya ɲɛsin a ma bayi. N'i ye bonya ɲɛsin a ma, a fana b'a dɔn ko e fana kan ka bonya. Sabula mɔgɔba de bɛ mɔgɔ bonya. A bɛ fɔ ten ko mɔgɔnin tɛ se mɔgɔ bonya cogo la. Hakɛ to kuma n'a fɔ cogoya don. O la mɔgɔba de bɛ mɔgɔ bonya cogo dɔn. I sigiɲɔgɔn sanga ni wagati bɛɛ bonya de ɲɛsin a ma. Bonya ni karama de ɲɛsin a ma. Bonya bɛɛ tɛ don o don sɔgɔma n ka taa fɔ karisa i ni sɔgɔma 200 filɛ. Ayi. Bonya de ye a to a danbe la. A denw to u danbe la. A n'a dɔn ko tiɲɛ la karisa ne bonya bɛ a yɔrɔ. A t'a ɲini fiyewu k'a bɛ tɔɔrɔ bɔ a yɛrɛ la san kuma si ka ɲɛsin ne ma. N'a ye ɲɛ ni kɔrɔmamɔgɔ dɔ ye minɛn y'a bolo, o minɛ a bolo. I ni mansa filan bɛ sigi la. I bɛ se ka dɛmɛ minnu k'a ye baara sira fɛ, surtout muso kunda. Seyida y'a fɔ cogo min na, a bɛ ten dɛ, an bɛ musow de ka kɛnɛ kan. Wa n'a yɛrɛ ko ladamu kɛnɛ, ladamu belebeleba, musow de ta don. Sabula denw bɛ anw de ka mara kɔnɔ, wa anw de bɛ sokɔnɔnaw la siɲɛ caman ka caya. E n'i ba filan bɛ sigi la, i n'i kɔrɔ filan bɛ sigi la, hali ka taa se sinaya ma, bonya taba i k'a ɲɛsin i balimamuso ma. N'i ye bonya ɲɛsin a ma, i ye musokɔrɔba ye a bɛ yɔrɔ furan na, i ko ne ba, mɔgɔ b'a fɔ mɔgɔ caman ko tanti, i bɛ taa sɔrɔ o tɛ se k'i wolo, a bɛɛ ye bonya de ye. N'i y'a ye ko min bɛ a ka kɔrɔ n'i ye, a f'a ma ko tanti, a tɛ foyi k'i la, a f'a ma ko ma, a f'a ma ko ne ba, o bɛɛ ye bonya dɔ de ye ka ɲɛsin a tigi ma. A tigi b'a walayi karisa bɛ ne bonya, tiɲɛ yɛrɛ la a ka bonya dɔrɔn de bɛ ne yɔrɔ. O la hali ni mɔgɔ nana ne tɔgɔ la kuma ye ka ɲɛsin o ma, a b'a fɔ nin ye jugusɔn de ye, n'o tɛ kabini an bɛ sigi la, ne ni karisa bɛ sigi la, n'a ka bonya tɛ, a ka dɔgɔyalima ma se ne ma. I b'o sɔrɔ cogo di? I ye bonya min ta k'a ɲɛsin a tigilamɔgɔ ma, i k'a bonya, i sigiɲɔgɔn bonya sigi la, k'a karama sigi la, Ka k'a ye sigiɲɔgɔn ɲuman ye. Sigiɲɔgɔn ɲuman ye jumɛn ye? Min ka tɔɔrɔ tɛ se a sigiɲɔgɔn ma, min t'a dabɔ a kama fiyewu k'a fɔ n bɛ karisa dusu kasi, n bɛ ko dɔ kɛ n sigiɲɔgɔn na mun kosɔn k'a dusu kasi. O de ye sigiɲɔgɔn ɲuman ye. A bɛ ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ, an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ye an ka sigiw la, mun kosɔn an ka diɲɛ bɛ ɲɛ an bolo cogoya min na, an ka lahara fɛnɛ an b'o sɔrɔ hɛrɛ la cogoya min na. An b'a ɲini Ala fɛ a faamucogo ɲuman yarabi Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. Seyida Mariam, Ala k'an ka diɲɛnatigɛ ɲɛ an bolo, ka lahara fɛnɛ ɲɛ an bolo. An bɛ an kunda Seyida Zeyinabu kan o la, ale ta tɛna kɛ hakɛ tana ye sa. Inshallah. Ne ma fili sisan kɔni. Awɔ. Hakɛ tana a bɛ min fɔ an ɲɛna Seyida, ko du'aw lahu in kana musliman, k'i ka dugawu kɛ i sigiɲɔgɔn ye ni a y'a sɔrɔ silamɛ don. Ka fara ka fana tuguni, hali ni silamɛ tɛ, i ka dugawu k'a ye mun kosɔn Ala k'a kɛ silamɛ. Ala k'a kanda. Ya Rabbi, Ala k'a kanda ka kɛ silamɛ. O ye sigiɲɔgɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka wajibi ye. Ka dugawu k'a ye i dala ten tɔ ka sɔrɔ a ma s'i kɔnɔ Seyida, o fana ko tɛ dɛ. Seyida, est ce que an yɛrɛ bi bi n'a yɛrɛ an hakili kow caya ni fɛnw, an hakili tɛ t'o la, hakili tɛ t'o la. Seli yɛrɛ, est ce que seli yɛrɛ bɛ kɛ ka ɲɛ yɛrɛ? Kuma tɛ k'a fɔ i tilalen ka dugawu kɛ i sigiɲɔgɔn ye. Dugawu tɛ k'i yɛrɛ ye, a tɛ kɛ denbaya ye, tɛ kɛ fa ni ba ye, kuma tɛ ka taa se dana ɲɔgɔn ma. Seyida, i b'a dɔn ko dugawu de ye mumuni ka kɛlɛkɛmuru ye. Dugawu jɔyɔrɔ ka bon an ka ɲɛnamaya la kosɛbɛ. An bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ne garanti bɛ an bolo an ka kow ɲɛli sira kan, o ye dugawu de ye. Mumuni kan k'i hakili to Ala wele la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na. I mana pressé cogo o cogo, waati dɔ kɛrɛnkɛrɛn Ala wele kama, i yɛrɛ kun ye, i balima silamɛw ye, i sigiɲɔgɔnw ye, kana ɲinɛ fiyewu. Sigiɲɔgɔn ka hakɛ dɔ de ye nin ye. Wa kana dugawu kɛ ka dan i kelen ma. Mɔgɔ caman bɛ dugawu kɛ k'a ɲɛsin i kelen de ma, Ala nin kɛ, Ala nin kɛ, Ala nin kɛ. O dugawu tɛ taa yɔrɔ jan. I bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen de ye. Kɛrɛnkɛrɛn la, an bɛ ka kuma sigiɲɔgɔn min kan, i sigiɲɔgɔn min b'i kɔrɔ yen dɛ, dugawu kɛ a ye a ka kamanaganko la, mɔgɔ sɔn Ala k'olu wuli. I yɛrɛ b'a dɔn Ala y'a lajarabi ni ko dɔ ye, o kɔnɔgan n'o degun bɛ a kan, kan'a to ten. Dugawu kɛ a ye, mɔgɔ sɔn a k'o degun ninnu bɛɛ se ka wuli ka bɔ a kan. E kɔnɔ k'i bɛ ka dugawu kɛ ale de ye kɛ, ka sɔrɔ i bɛ k'a k'aw bɛɛ de ye. Ala b'a jaabi ale ma, a bɛ tila k'a jaabi e fana ma tuguni. Kana siga fiyewu. N'i ye hɛrɛ kanu ni mɔgɔ ye, Ala bɛ hɛrɛ fɔlɔ e yɛrɛ de la. Wa a b'o cogo kelen na, Ala k'an kisi, n'i ye juguman fana kanu ni mɔgɔ ye, ko ŋaniya jugu k'o sara bɛ a yɛrɛ bolo dɛ. O tuma Ala kana si kɛ ŋaniya jugu ye. Min bɛ ɲini sigiɲɔgɔnw fɛ, an ka jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye, an ka kamanaganw na, an ka sufɛ nanfila seliw la, an ka Ala wele kumaw la, an k'an bolo ja Ala ye ka dugawu kɛ an n'an badenw bɛɛ lajɛlen. Ni Ala ye dugawu jaabi, an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya, sigi bɛ diya, hakilisigi bɛ na sigida la, ayiwa dugu yɛrɛ bɛ diya. Ni dugu fana diyara dun, dugu bɛɛ mana diya, an dalen b'a la jamana fana bɛ diya. Ni jamana lafiyara sa, o y'an bɛɛ lajɛlen lafiyalen. An b'a deli Ala fɛ, Ala k'an bɛɛ lafiya. An bɛ dugawu minnu kɛ, Ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ ya Rabi. Alhamdulillah, an bɛ an ka seyidaw fo u ka nin walawalaliw la. Ne ni aw an bɛɛ lajɛlen bɔra k'a mɛn sisan nɔ k'a fɔ sigiɲɔgɔnya a ka gɛlɛn kosɛbɛ alisilamɛya diinɛ kɔnɔna na. Silamɛya diinɛ b'an yamaruya an k'an janto an sigiɲɔgɔnw la, an ka tɔɔrɔ kana s'u ma, an ka ɲumanya de k'u ye, ka bonya ta k'u sɛgɛrɛ. N'u de u mago jɔra dɛmɛ fana na, an ka dɛmɛ k'u ye. Muhamadul Mustafa, kisi a nɛɛma b'a ma, ale de wasara an bɛɛ lajɛlen ye misaliya ye ani kuduwa ye. O la a ka kan an bɛɛ lajɛlen ka an hakili to nin fɛn ninnu na, ka d'a kan hakɛw don, lahara jɔ don, an bɛ ɲininka minnu na. An bɛ Ala de deli kumakan ninnu a faamuyaliko ɲuman, Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. Faamuyaw fana kɔfɛ ka baara kɛ, o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye. Ala k'a baarali nɔgɔya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ka da waati n'a a cogoya kan, an na aw bila nin yɔrɔ in na. Ni Ala sɔnna ma, an ka sigida wɛrɛ nataw an na masala baabu wɛrɛw kan. Yan'o cɛ, an bɛ foli ani waleɲumandɔn kurakuraya aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen, ka aw fo ka waleɲumandɔn aw ka ɲɛmadaliko ɲuman na, ka dugawu don kɛ hali bi an ka jamana, Ala ka basigi ni lafiya ani hɛrɛ jidi a kɔnɔna na. An karamɔgɔ a n'a ka denbaya kelen kelenna bɛɛ lajɛlen, an b'u u kalifa Ala la, Ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ, Ala k'an ɲɛ mɛn o la hali bi. O la an b'a fɔ aw k'an bɛn sigida wɛrɛ nata. Shukran lakum wa barakallahu fikum.